Biye alamisa ye min ye novembre kalo ye ale tile 27 ye bi ye san 2025 an ka kuma la kumabaw o bɛna na taa n'an ye wagadugukaw fɛ Fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la IES jamana minisiri minnu b'u n'u ka jamana wɛrɛ cɛ siranyɛnɛbɔ ko kunna olu tun bɛ lajɛla ye ko ni Ala sɔnna a ma décembre kalo nata tile 22 tile 23 IES ka lajɛba belebeleba filanan o kan ka sigi Bamakɔ kɔnɔna na yan Fala ye o de bɛna na kɛ sababu ye sa min ye capitaine Ibe ale bɛna na kɛ IES ɲɛmaa ye ka bila Asimi ale nɔ na baaraw taara sira min fɛ sa baara min kɛra wagadugukaw fɛ an na an da don o la tasuma ale ye tiɲɛni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Darametukaw olu fɛ Bafulabe mara la ɲɔforo dɔw kɔni a ye tiɲɛni don olu tigi kun min ye Bafulabekaw Bangasikaw fɛ ye Fala ye ndɔn i bɛ ndɔn dɔn kɔni k'a bɛ ka manjema ye dɛ awɔ an kɔni Niger kɔni an bɛ ndɔn dun dɛ n t'a dɔn yan kɔni a bɛ min na aw bolo nka ko ndɔn sugu wulilen don bi Bangasikaw fɛ dɛ pani ye 150 ye i b'a k'i kun k'a ɲimi i taatɔ i segin e min y'a bɔ ko 47nan Fala ye o ye sini ye nka yaasa ka taa lajɛ baara kɛcogo ni labɛnw kɛcogo général de corps d'armée Sajo Kamara ale tun bɛ Kulukorokaw fɛ kunun ka taa o baaraw lajɛ min ye dragitigiw kɛlɛli baara bɛ senna Fala ye e ko dragi 23 u m'olu walaga k'olu jeni kunun ko Kulukorokaw fɛ wa an na an da don o kuma na k'an ka jagokɛlaw ka minɛn minnu bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen kalo 3 dilen don u ma wɔlɔfɔw fɛ u ka se ka t'u ka minɛnw ta ka na n'u ye Bamakɔ kɔnɔna Fala ye ko nka ko ni kalo 3 in tɛmɛna ko se foyi tɛ yen tuguni Bakisiman Sila ni ale chargeur ka ɲɛmaa ye ale ye bataki kɛ o bataki b'an bolo an n'o kɔnɔ kuma da maaw tulo kan nin y'an don ka ye sɔgɔma in na han Guinée Bissau fangandaraki don wa fangandaraki tɛ wa Fala ye min kɛra ye an na ji la Guinée Bissau yɛrɛ sɛnɛ ka bi maaw ka se k'a dɔn jamana sugu min don coup d'état joli kɛra ye jamanakuntigi joli tɛmɛna ye u yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye farafinna fan jumɛn don sɔɔni sisan jani ale sanfɛ ani kɔkan kibaruya tɔ o na kɛ ka o baara dafa conseil des ministres ale fana sigira Fala ye jɔyɔrɔ dira maaw ma han an kɔrɔkɛ n'o ye Usmane Karim Kulubali INPS u ye maakura bila a nɔ na Ala sɔnna a ma an na conseil des ministres kuma tɔw fɔ Fala ye tile 2 in na bɛɛ lajɛlen ɲɛ sigara k'a fɔ ko min ye ɲɛmaw ye layidu min ta Fala ye ko ni Ala sɔnna a ma yanni Alamusa cɛ ko an bɛ yɛlɛma ye taji dicogo la Bamakɔ kɔnɔna na yan an ye yɛlɛma ye Fala ye an y'a ye k'a fɔ bi maaw bɛ ka taa taji ta i n'a fɔ u tun b'a ta cogo min na kɔrɔlen lafiya la aranjɔ tɛ yen fiyewu fan si fɛ min ye taji yɛrɛ bɛ ka don tugun a bɛ ka don ten hali kunun ko taji kura donna Fala ye nka babancɔrɔ ɲugu ale kabaw m'u bolo jigin dɛ u kun y'u kunda o fana ka tuguni nka kajolokaw fɛ yen armée olu ɲɛ t'u la ja armée bɛ k'olu bɛlɛn fɛn fɛn taara k'a bɛ taa ko mɔnɔbɔ ka bi taji bono ninnu ka Fala ye u y'a bɛɛ lajɛlen fa a maa kelen tɛ min sera ka kisi sabula minnu tun bɛ sanfɛ olu ye sanfɛ baara kɛ dugumamɔgɔw y'u wasa don a mɔgɔ tɔw la o taji sera Bamakɔ kɔnɔna na yan nɔ i b'a dɔn k'a fɔ bi bɛɛ bɛ se k'a fɔ sa ko lafiya donna Bamakɔ kɔnɔ nka Fala ye an ka togodaw bɛ kule la dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kucalaw ni Motiw Baɲangaraw ni Duwanzaw ninnu bɛɛ lajɛlen ko k'u mago bɛ taji la nka yaasa ka se ka Bamakɔ ta k'a dɔn k'a fɔ ko a yɛlɛma donna Nfamara Berete ale donna kunun ko Bamakɔ dugu kɔnɔ a ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ ni an ye Sotiba tajiso NDC kɔnɔna la gale y'an kun kɛmi ko sugu fiyɛ maaw tun bɛ tile caman kɛ taji nɔfɛ nka ka sanga ni bi araba novembre kalo tile 26 maa damadɔni dɔrɔn de jɔlen bɛ aran na wa u bɛ ka taji sɔrɔ k'a daminɛ miniti 5 taa bila miniti 20 bɔ ɲɔgɔnko la o mun kun famana ka kɛ o de b'a sɛbɛntiya k'an ka jamana tajiko gɛlɛya bɛ ka ban pewu ala ni ɲɛmaw ka wulikajɔw sababu ye alhamdulillah bi ta ka fisa tiɲɛ la bi ta ka fisa parce que an kun bɛ jɔ fo yen fɛ a bɛ bi dɔ bɔra la bi tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ a mana caya cogo tɛmɛ mɔgɔ 100 dɔɔnin ka bi n'an vraiment nisɔndiyara hali bi an bɛ fanga fo hali bi waa cɛsiri la bon pour le moment quand même là où nous en sommes maintenant quand même vraiment aranko kɔni nɔgɔyara faamaw bɛ baara la mais sanjikɔrɔ wɔsi a tɛ dɔn quoi n tɛ quand même vraiment o seko kɛ mais halisa an bɛ min ɲini o fɛ u ka jija nin lansi la k'a ɲini o fɛ halisa anw tɛ se ka kɛ foyi olu kɔ olu fana tɛ se ka kɛ foyi si anw fana kɔ an bɛ fara ɲɔgɔn kan de vraiment pour que ka se ka nin situation kɔni an ka se ka
a kɛ ni ɲɔgɔn wɛrɛ kana sɔrɔ tuguni quoi. Bon ne ka faamuya la sisan a ka fisa n'an tora ta don a bɛ ban don dɔ la i y'a fɔ ko sanji bɛna kɛ sɔnsɔn min na i bɛna ara minɛ ka sɔrɔ a ma na i bɛna ara minɛ a nalen i t'a sɔrɔ o b'a sɔrɔ ara bɛ janya kojugu sisan ni ara ye yɔrɔ min i bɛ n'i jɔ ka sɔrɔ ka taa n'a ye i kɔni a ka fisa ni don dɔw ye. sigida wɔɔrɔnan kɔnɔ musabugu fɔɔ kana se falajɛ ma an ye station fɛn fɛn yaala a bɛɛ kɔnɔ maaw bɛ kana taji ta dɔrɔn ka tɛmɛ n'u sen fila ye aranko kuma t'a la yɔrɔ dɔw la i n'a fɔ gambi service pɔmpisiw bɛ ka sigi kuma dɔw la yɛrɛ ka kiliyanw maa kɔnɔ. Alhamdulillah an b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo Asimi Gota n'a ka jamanaden tɔw bɛɛ lajɛlen n'a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ an bɛ bɔ k'u bɛɛ fo an girinti la fɔ an bɛ président fo ne yɛrɛ ka kana crise daminɛ kana bila bi la kunna sini ni bi cani yɛrɛ la an satisfaction sɔrɔ parce que ne yɛrɛ ye changer ta kunu Grand Bugu n y'a sɔrɔ pompisi jɔra yɛrɛ a b'a fɔ ko n ka na ko mɔgɔ ye changer bɛ n jɔra k'a ta hali mɔgɔ tɛ n kɔfɛ kana an bɛ foli di jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ gouvernement na fo fasodenw yɛrɛ n bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma kana ni continuer ten nin ye ɲɛtaga yɛrɛ de. an ye munumunu salo kɛ yɔrɔ minnu na sigida gɛlɛ komini 1 ni ka tajiko ka gɛlɛ dɔɔni ka tɛmɛ musabugu fo falajanfanw kan maa caman yɛrɛ na k'a fɔ ko kun tɛ dɔwɛrɛ ye komini 1 jama de ka ca station ma minnu bɛ ka taji feere ni waati in na bakuruba la an bɛ se k'a fɔ bamako kɔnɔna la kabi tarata tare bɛ ka fɔ tajiko la circulation facogo jama la o de b'o sɛbɛntiya. tare bɛ ka fɔ tajiko la an bɛ dugawu kɛ halisa ala k'o kɛ ɲɛta ye sabula ɲɛmaw yɛrɛ ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka bɛɛ tajiko in ma nin waati in na lajɛ minnu bɛ ka kɛ ani fɛɛrɛ min bɛ ka sigi sen kan hali kununko tuguni premier ministre a n'a baarakɛminɛnw ani maa minnu bilalen don nin ko ninnu na a caman bɛ yen ani ye ɲɔgɔn ye hakililajigiko ta nasira fɛ yaasa baara in fɛn min bɛ yen ni o ma fara a kan o kana bɔ a la min ye togodaw n'an ka sigi yɔrɔ minnu bɛ yen n'o y'an ka jamana kɔnɔna yɔrɔ minnu fana bɛ yen fala ye premier ministre yamaruya di k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ taji bɛ se ka se o yɔrɔ ninnu na cogo min na min ye mali fantɔw ye maa minnu bɛ yen n'olu ma taji yɛrɛ den kelen ye u ɲɛna fala ye u fana ka dɔ sɔrɔ i n'a fɔ jamana tɔw bɛ k'a sɔrɔ cogo min na i n'a fɔ bamakɔ yɛrɛ kɔni bilama o bɛ cogo min yɔrɔ tɔw k'olu fana ka se ka sigi o dabolo kelen na sa premier ministre tigɛ sa u ka se ka nin ko in teliya sabula kalo 3 mana ban faranga wɛrɛ tɛ sɔrɔ bɛnkan kɛra ka kɛ ni o ye min ye musaka bɔ tɛna kɛ nin na so dɔ ta anw bolo wolofaw fɛ yen dɛ n'a ma taa an bɔlɔ turu yɔrɔ dɔ la nin sugu la i bɛ se ka u bɛ taa dɔ bila i fɛ yen fɔlɔ yan'u ka u mago ka s'a ma nka a directement in o de ka di u la dɛ parce que ni a kun fɔra ko ninnu ka nin a kun bɛ gɛlɛya dɛ ayiwa sigiɲɔgɔnya duman a diya dɔ fana ye nin ye fala ye ba kisima an b'a yɛrɛ fo n'o ye kisima sila ye bɛɛ la ale b'a wele ko ba kisima chargeur ka ɲɛmaa don fala ye ale tɛ kuma maa si fɛ tubabukan na ale y'an ka maa ye dɛ an bɛ taa kidalikaw fɛ fala ye général de division Alhaji Gamu na ale kidal gouverneur ye halisa a bɛ agalokaw fɛ yen koyi kununko tilegan fɛ min ye Gamu ye ani agel ok a sɔrɔsi ɲɛmaaw min ye marabolo ɲɛmaaw ye tɔntigiw dugutigiw kabilatigiw musow ka tɔn ani sifuw ka tɔn a n'olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye o kɔfɛ sa min ye agɛlɔku maa furakɛyɔrɔso ye n'o ye dɔgɔtɔrɔso ye fala ye a taara ɲɛda o fana kɔnɔna kan min ye baara bɛ ka kɛ cogo min na bi fɛɛrɛ minnu bɛ ani degun minnu b'u kan sa a taara ka taa o fana bɛɛ lajɛlen lajɛ kalanso min bɛ yen n'o o kalanso yɛrɛ tɔgɔ ye ko alhamdu iliyɛn n'o ye an ka minisiri agɛlɔku ekɔliso tɔgɔ dalen don ale la fala ye a taara ka to ekɔliso fana kɔnɔna lajɛ baaraw bɛ cogo di degun minnu b'u kan ani an balimamuso dɔ bɛ yen ale cɛ kun ye kɛlɛdagatigi ye n'o o ye Bakir Ulmushi ye a taara o fana furumuso lajɛ fala ye ka donbolo kɛ o ye min ye Alhaji fala ye kununko gouvernement ka laadala ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ araba o araba kununko a laada timɛna min ye ɲɛbila sɛbɛnw ye olu dɔw taara yaasa gouvernement bɛ se ka baara kɛ cogo min na yanni CNT ka kɛ sariyakisɛ ye jɔyɔrɔ o dira maa dɔw ma minisiriw ka baara ni baara bolodalenw olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra minisiri min bɛ yen ni ale bɛ malikurako kunna n'o ye fondation ye fala ye ale ye ɲɛfɔli kɛ sa k'a jira k'a fɔ ko min ye CNT maaw ye k'olu t'a to don sɛgɛnnafiɲɛbɔ la
yan'olu kana ka b'u ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ la yamaruya ka di gouvernement ma fala ye a ka se ka baara kɛ ka ɲɛbila sariya dɔw ta min ye ka fɛn dɔ kɛ ni ordonnance ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa u bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka sigi jɛkulu sigili kan u la kɔlɔsili baarakɛ yɛrɛ bolo la baara bɛ se ka kɛ cogo min na gouvernement bɛ se k'o kɛ min ye sɔrɔ kɛcogo ye ani baaraw kɛcogo ye gouvernement bɛ se k'o fana kɛ maaw ka tɔgɔla sɛbɛnkow fala o fana bɛ se ka sigi sen kan gouvernement fɛ wa min ye bɛnkan ye ani diɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ yamaruya bɛ di gouvernement ma a ka se k'o kɛ k'a sɔrɔ yanni CNT ka na min ye ministre min bɛ an ka jamana jɛgɛmɔ ko kunna fala ye jɛgɛmɔ yɛrɛ bɛ kɛ sariya mun ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kɔnɔ ko sɛbɛn in ko a sɛbɛkɔrɔ kɔrɔ la yaasa ka se k'o falen k'o bɛn ni waati kɛrɛnkɛrɛnnenw ye bana minnu fana bɛ yen bi na n'olu bɛ se ka kunbɛn cogo min na sa ko k'o sigi sen kan o la sa ministre min bɛ jɛgɛmɔ ko kunna ale nana ni ɲɛbila sɛbɛn ye ɲɛbila sɛbɛn min kɔnɔna na sa a ye laɲini kɛ yɛlɛma belebelebaw ka se ka don a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la laɲini minnu bɛna kɛ baarakɛla dɔw fɛ n'olu wulila ka taa jɛgɛmɔ ni bagan mara hukumu kɔnɔna na ka t'u ɲɛda yɔrɔ dɔw kan olu nana ni jaabi min ye o jaabi bɛ se ka don baara la cogo min na min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fana ka sigi sen kan redevance ko o papier bɛ se ka sɔrɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o fana ka don sɛbɛn in kɔnɔna na min ye sɛbɛn in kɔnɔna na fana kiimɛliw ka se ka kɛ u bɛ baara kɛ sigida minnu kɔnɔna na sɔrɔ minnu bɛ k'o la ani nafa minnu bɛ k'o la marabolo yɛrɛ bololamɔgɔw olu bɛ se ka don yɔrɔ bɛ se ka ye cogo min na sɛnɛ ani bagan marako la an ka jamana kɔnɔ ko o baaraw fana sigira sen kan ka kɛ ni baganw yɛrɛ furakɛli ko ye ko bɛɛ lajɛlen donna ɲɛbila sariya sɛbɛn kura in ale kɔnɔ jɔyɔrɔko ta fanfɛla la fala ye minisiriso min bɛ yen ni ale bɛ bɛn ni kɛnɛya kunna ale ye jɔyɔrɔ di maa ma o tɔgɔ ye ko Amadu Dunbiya ale kɛra conseil technique ye minisiriso n'o ye Ismaël Wage ale ka minisiriso la minisiriso min bɛ kɛnɛya ale ni adamadenya tɔbɔtɔliko kunna fala ye ni o ye santé ye ale ye INPS directeur général ba n'o ye an kɔrɔkɛ Usumani Karimu Kulubali ye ale jɔyɔrɔ dira Isa Bakari Jara ma nka Karimu ale tun bɛ taa décembre la ale ka retraite sera gɛnni tɛ min ye ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna fala ye sifinw ka ko ale fana ye chargé de mission ta o ye Marietu Kulubali ye ale ka baaraw kɔni bɛnnen don gestion ni logistique ni transport o ma min ye directeur général min bɛ palais de Pionniers kunna ministre a ye jɔyɔrɔ di a y'o fana maa sugandi o kɛra Sidi Diko ye ale ye école karamɔgɔ ye camancɛ kalanso la ministre so min bɛ seko ni dɔnko ni dunanjigiso ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ko sa ko bureau malien de droit d'auteur artistes ka hakɛ bɛ jate yɔrɔ min na fala ye n'o y'u ka droit ye o ɲɛmaaya taara ka di maa ma sa o ye Yaya Sinayogo ye école karamɔgɔ don ale ye ɲininikɛla ye baara bolodalen hukumu kɔnɔna na sa ministre Mamudu Kasoge ale ko ni ala sɔnna ma ko min ye maa minnu bɛ kasobon baara kɛ olu ka jɛrɛ min bɛ kɛ sa o ta ko 9 bɛna kɛ k'a daminɛ novembre kalo tile 27 ka taa bila tile 29 na a bɛ taa kɛ Kulukorokaw fɛ yen jɛrɛ 9 in fala ye a bɛ ka kɛ hukumu kɔnɔna na Bamancɔlen ka wale kɛbagaw olu marali farala kasobon baarakɛlaw ka baara kan o kɔrɔ fo ka sɛbɛnw lajɛ sɛbɛn b'a to bi hakili jagabɔ bɛ se ka kɛ cogo min na olu fana ka se ka o don bɛrɛ la ka baara kɛ n'o ye min ye sɛbɛnden minnu b'u bolo sa kasobon bɛɛ lajɛlen la baarali hukumu kɔnɔna na k'olu sɛbɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnkisɛ kelen den kelen ye baara ka se ka kɛ ka ɲɛ hakilina minnu bɛ sigi sen kan ani baara min kɛra salongo san 2025 kɔnɔna na k'olu kiimɛliw kɛ sankura k'o bolodali baara kɛ jɛrɛ belebeleba in kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲinanta baara dakun bɛna tali kɛ min na min ye kasobon baarakɛlaw ka kɛ ni Bamancɔlen ka wale kɛbagaw ye maa minnu kati ka gɛlɛ kosɛbɛ olu la maraliko u ka kasobon kɔnɔna na ani ɲɛbila min b'u yɛrɛ bolo baara ale ta nasira fɛ minisiri min bɛ donibatalaw kunna sa ale ni mobiliko n'o o ye Madina ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ k'u tun bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen baara la jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o sigilen don pankuruko kunna an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko ASECNA ale ka jɛrɛ 76 na o baaraw kɛra novembre kalo tile 21 wɔlɔfɔw fɛ yen min ye jɛkulu in ye farafinna ale ni Madagascar jamanaw olu de b'a kɔnɔ ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la taa ni ka segin kow ma pankuruko ta nasira fɛ baara minnu sera ka kɛ jamana 19 in kɔnɔ k'o mɔnɔbɔ min ye u ka jɛrɛ min sigira sen kan n'o tun ye 75 ye o wolola fɛn minnu na utu kalo tɛmɛnen ka se ka kiimɛli baaraw kɛ ka ɲɛbila sɛbɛnw kɛ ka ɲɛbila baaraw kɛ ka kɛ ni san 2026 san 2030 ye ko olu sigi sen kan hakilina min b'u kɔnɔ
min ye jɛrɛ ɲɛ sa ale kɔni y'a to fɛɛrɛ kurakuraw sigira sen kan min bɛna to u bɛna k'u ka kuntilennaw ye ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna ka daminɛ san 2026 ka taa se san 2035 ma u ka baara kɛlenw na fana ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka minɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw fana sɔrɔ n'o ye équipement ye ka daminɛ san 2026 ka taa se san 2030 ma ani olu yɛrɛ ka musakakow bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u y'o fɔ wɔlɔfɔw fɛ yen malidenw ka minisiri minnu bɛ kɔ kan olu ka minisiri fala ye n'o ye Musa Tunkarankew tɔgɔla don fala ye o fana bɛna sigi koyi novembre kalo décembre kalo nata yen o tile 18 ka taa bila tile 19 na Bamakɔ yan o bɛna kɛ Tunkarankew tɔgɔla don ye san 2025 hukumu kɔnɔna na min ye tunga ye ka kɛ ni sanayɛlɛkow ye ka bɛn ni seko ni dɔnko ye min ye maliden minnu bɛ kɔ ka olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye o la kuma dakun bɛna sigi o kan a yirala sa k'a fɔ ko n'o kɔni kɛra maliden minnu bɛ kɔ ka u se ye mun ye u bɛ se ka mun kɛ yaasa an ka seko ni dɔnko ka matarafaw fɛ min ye don in ye sa ko a kɔni bɛna kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye don min na barosigiw bɛna kɛ maaw bɛna hakilina di Tunkarankew ka ko kan seko ni dɔnko jɔyɔrɔ ani an ka jamana yɛrɛ taabolo dugu ani dugudenw ani taa ni ka segu bɛ cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛfɔli bɛna taa kɛ maaw ye min ye waleyaw ni hakilina ɲuman min bɛ jamana Tunkarankew fɛ u ka se k'olu ɲɛfɔ fasoden ɲumanya waleyaw n'olu fana ɲɛfɔ malidenw yɛrɛ tɔgɔla sɔrɔ minnu sigilen don an ka jamana so minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ yan u na taa olu fana dɔw lajɛ minnu ta u banna fala ye minisiri y'a yira sa ko don in k'a kɔni bɛna kɛ sababu ɲuman ye Mali ani Tunkarankew a ka Tunkarankew u ka se ka sigi ka kuma k'u hakili di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la tunga ale kɛcogo kan halisa Musa Agata yɛrɛ ka kumana fala ye a ko ko u tun bɛ Gabɔn min ye novembre kalo tile 11 ka taa se tile 15 ma ko ale taara baara la Gabɔnkaw fɛ yen maliden minnu bɛ yan n'olu ye ɲɔgɔn ye ani Gabɔnkaw yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye hakilila falenfalenw a y'olu kɛ Libreville-kaw fɛ yen malidenw ka kuntilennaw kan degun minnu bɛ yen gouvernement yɛrɛ bɛ ka se ka baara minnu kɛ a y'olu fɔ a y'a ɲini u fɛ sa u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan musaka minnu bɛ yen n'u b'u bila ka na k'u jija kosɛbɛ fala ye a ka se ka nafa ɲɛ Gabɔn maa falen minnu n'ale ye ɲɔgɔn ye u y'a yira sa ko jamana fila ye teriya ni balimaya maa ni ɲɔgɔn cɛ ko k'o sinsin yaasa an ka jamanaden filaw bɛɛ la jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na an ka jamana olu kɔnɔna na minisiri min bɛ sɛnɛko kunna fala ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko min ye dunkafa sabatili farafinna kɔnɔna na fala ye o jɛrɛ belebele kɛra novembre kalo tile 20 ka taa bila tile 21 na Addis Abebakaw fɛ yen Addis Abeba lajɛ in a y'a to sa farafinnakaw u ka hakili jagabɔ kɛ ka kɛ ni sɛnɛko ta nasira ye sɛnɛ yɛrɛ bɛ se ka taa sira minnu fɛ taabolo naani bolodi ɲɔgɔnmaw hukumu kɔnɔna na ko u y'o kumaw fɔ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan dunkafa sabatili a n'a lakanali ko hukumu kɔnɔna na ka se ka dɔ fara o kan bayɛlɛmali fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ farafinna bi ko ka se k'olu fana sinsin jɛrɛ in k'a kɛra sababu ye maa mafalenw ale ni gouvernement maw ale ni cakɛla baarakɛla minnu n'o ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ni senko ni dɔnko tigilama minnu bɛ diɲɛ fantan naani fɛ fala ye u ni sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye ɲɛŋwɛ ka hakilinaw falen kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ foro kɔnɔ bi ani minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka taa foro kɔnɔ ani foro yɛrɛ baarakɛlaw olu ka ɲɔgɔn ye ka hakilina jagabɔ kɛ min ye irisilakaw ye olu fana tun bɛ kɛnɛ kan ye farafinna ni irisilaka bolo ni ɲɔgɔn ma san 2023 ka taa se san 2026 ma u y'o kimɛli baaraw kɛ irisilakaw jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye u y'o fɔ an ka minisiri ko ani irisiw ka maaw ye ɲɔgɔn ye fala ye hakili jagabɔ min bɛ Mali bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ n'a ka dugukolo ko n'a ka dunkafa sabatiliko ye k'u y'u da don o la minisiri min bɛ n'ale bɛ baara ni baara dege kunna n'o ye Umusali Seki ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa ko k'a daminɛ nin kalo in tile 18 ka taa bila tile 21 na AES jamanaw k'olu tun bɛ an fɛ yan Niger Burkina Mali min ye bolola baarakɛlaw tɔgɔla baara dege ko hukumu kɔnɔna na ko Ghana fana nana fala ye ka se ka na ye baara in ale kɛnɛ kan fɛɛrɛ min sigira sen kan sa o ye k'a fɔ ko nin salon siɲɛ fɔlɔ min filɛ nin ye k'a kɛra sababu ɲuman ye ka jamana ninnu gɛrɛ ɲɔgɔn na ka hakilina falen kɛ barosigi 5 kɛra a kɔnɔ gouvernement ɲɛmaw maa mafalenw kɛnyɛrɛye tigilamaw minnu bɛ baara ni baara degeli baaraw kɛ fala ye ka taa se diɲɛ magobatigiw minnu ka baara bolodalenw ma an fɛ yan k'u bɛɛ lajɛlen nana wa k'a kɛra wasa ye minisiri ka kuma don minisiri min bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ ale conseil de ministre ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ kɛnɛ belebeleba sigi Mali kɔnɔna yan décembre kalo tile 7 fala ye ko nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye yiriwali yɛrɛ ka kɛ ni Mali yɛrɛ ka seko n'a ka dɔnko ye min bɛ se ka taa kɔ kan ko ka olu bɛɛ lajɛlen yira malidenw na maa 1000 o de kan ka ye don in siɲɛ fɔlɔ kɛnɛ kan
min ye jagokɛlaw ye ka bɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan dɛmɛbaa jɛkulu fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ maa minnu bolo musaka ko ta nasira ka se ka yiriwali kɛ an ka jago ko ta nasira fɛ ko fɛɛrɛ in kɛrɛnkɛrɛnnen sigiko fɔlɔ in fala ye a denfajala u y'o ta k'o di Turki ma jamana kɛrɛnkɛrɛnnen minnu welelen don a kɛnɛ kan o ye Burkina Faso, Niger, Irisi, Chine, Inde, Maroc ani Togo ko olu ye jamana kɛrɛnkɛrɛnnenw ye jɛrɛ in ko a labɛn baaraw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ni Ala sɔnna a ma décembre kalo in tile 7 maliyɛn minnu bɛ yan n'olu bɛ baara kɛ n'olu ye jagokɛlaw ye ani minnu bɛ bɔ kɔkan ka na cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔba minnu bɛ bayɛlɛmali ko hukumu kɔnɔna na k'an na dorogo ɲɔgɔnna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ kɔnɔna yan Musa Galabu ale y'o fɔ kununko conseil des ministres la fala Musa Galabu ka kuma filanan kɛra mun ye citerne 82 ko bɔra min ye Nizɛrikaw fɛ yen ka na an ka jamana kɔnɔ Niger ye citerne mun di fala ye ko a essence litiri bɛ bɛn min ma 4,311,000 ka taa o litiri u y'o de di an ma ko n'i ye taji in ta k'a lajɛ musaka bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyari 3,291,952 ani dɔrɔmɛ 100 ma min ye citerne ninnu ye u ye kilomɛtiri 1,000 ni 400 de boli ka bɔ Ɲame ka na Bamakɔ ka tɛmɛ Wagadugu fɛ min ye AES wolomasiri tabaw ye olu de daru ka kana n'u ye Musa Galabu ko nin taji din bɛ tali kɛ AES yɛrɛ ka ŋaniyabaw la jamana sabaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ min ye wolomasiri tabaw ta nasira fɛ jamanaw cɛ siranabɔ ani yiriwali ta nasira fɛ ko a bɛ tali kɛ o bɛɛ lajɛlen na minisiri min bɛ yen n'ale bɛ saniya ko kunna yiriwali kuntalajan ale ye conseil des ministres ladɔnniya fala ye k'u tun bɛ Brésil kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Belem-kaw fɛ yen sa k'u ye baara kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kan laɲini belebelew kɛra min ye diɲɛ yɛrɛ bɛ se ka yɛlɛma cogo min na waati yɛlɛma kɛlɛli hukumu kɔnɔna na yaasa yiriwali kuntalajan bɛ se ka taa ɲɛ cogo min weleweleba dara jamanaw fɛ sa jamana minnu kɔni bɛ yen bi fala ye n'olu t'a fɛ fiyewu tajila baaraw ni fɛnw ka jɔ ko fɛɛrɛw tigɛra o ko hukumu ale kɔnɔna na minisiri min bɛ yen ni ale bɛ kunnafonidi ko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya fala ye ko min ye Wagadugu ale tun bɛ yen novembre kalo tile 18 ka taa bila tile 21 na Wagadugukaw ka bɔlɔlɔ hakili jagabɔ min bɛ yen o ta ko 20 na dɔgɔkun kelen k'ale taara o kɛnɛ kan Mali jamana tɔgɔ la min ye fɛɛrɛ in ye sa hakili jagabɔ fɛɛrɛ mun sigilen don bɔlɔlɔ sanfɛ bi n'a b'a fɔ ma ko intelligence artificielle k'o ta k'o don ba la ka se ka baara kɛ n'o ye bɔlɔlɔ sira fɛ ko kuma in ye tali kɛ o la Burkina jamanakuntigi Alhamdu Agi Iliyani y'a yira sa ko kumaw kɔni dayɛlɛla ale fɛ baro sugu taara daminɛ hakilina jagabɔ la fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi AES kɔnɔna na min ye bɔlɔlɔ sira ye fala ye a intelligence artificielle ko k'an yɛrɛ k'a tɔnɔ bɔ ten sa an da kana k'a la an ɲɛ b'a la su ni tile an fana ka nafa dɔ sɔrɔ a ko la minisiri ko k'u ka kumaw ye tali kɛ o la kosɛbɛ wa min ye frontière ye fala ye k'u bɛna n'a fɛɛrɛ fɔlɔ sigi yɛrɛ ka se ka baara kɛ n'a ye n'i bɛ fɛ k'a dɔn ko AES ko k'a ma sigi sen ka fala ye n'i ye siraw ta don o don i b'a dɔn ko AES ko halisa ko k'a ma dafa fɔlɔ siraw an bɛ Maliw ta fɔ bi Burkina fana ta ka jugu bi dɛ fala ye wa n'i sera Niger a bɛ k'i ɲɛna ko y'a barabila fɔli yɛrɛ ye sira fɛ ayi n'o i bɛ tigɛ AES ko la pewu ɲɛmaaw ɲinɛnen n'o ye yɔrɔ in kɔ o degun min bɛ mɔgɔw kan o la bi ni maa ma taara kari kɔnɔ fala n'o nana ni ko AES aw ko ayi f'u ka fɛɛrɛ tigɛ o la o y'a la degun dɔ ye minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna aw terimuso ani an yɛrɛ bɛ terimuso n'o ye colonel major ye a ko aw ka bana kofɔlen ye e ni Keba ka bana in k'a jiginna nin dɔgɔkun in na kosɛbɛ ko nka an ka hakili to an yɛrɛ la a jiginna ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan jamanakuntigi ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye fala ye min ye adamadenw ye u bɛɛ lajɛlen ka tangalanw matarafa bana in don bana in tɛ o an kɛnɛma toli o la an bɛ se ka mago ɲɛ jamana ye Bamako novembre kalo tile 26 san 2025 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali chevalier de l'ordre national fala ye an ka cɛkɔrɔba dɔ ko a ma ko conseil des ministres ko n'an y'a fɔ don o don k'an ka tila k'a fɔ k'a d'a kan ko min bɛ sɛbɛn de ye nin ye han sinon min bɛ fɔ k'o fana bɛ yen communication écrite bɛ yen communication orale bɛ yen ko fɛn caman bɛ fɔ o de senfɛ fala ye nin waati in na fana an bɛ ka min na kɔlɔsi minisiri dɔw wulilen don u bɛ ka t'u ka baarakɛyɔrɔbaw olu papiyew ta ka t'u di vérificateur ma ko k'a contrôler ko ɲuman don nka bɛɛ k'i hakili to i ta la dɔrɔn
Ni nana ni b'a fɛ ka mɔgɔw wuli o wuli a ma se ka taa n'u ye vérificateur fɛ yen kuma tɛ bi e min bɛ ka sɛbɛnw cɛ ka taa vérificateur fɛ yen fala ye e yɛrɛ bɛ se ka wele vérificateur yɛrɛ fana fɛ yen parce que i ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔ dɔ ka minɛn dɔ cɛ ka taa n'a ye dɔrɔn k'a fɔ ko wari dɔ kɛra tan ko a ma taa taasira fɛ u bɛna don i ka baarakɛyɔrɔ la k'a bɛɛ vérifier ɲugu bɛ ɲaga ɲaga wuli baarakɛyɔrɔw la bi fala ye dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli fɛɛrɛ ɲuman ye min ye min tɛ min ta ye e yɛrɛ ɲɛmɔgɔ k'i jɔ i jɔyɔrɔ e yɛrɛ bɛ tilen ka wari minɛ mɔgɔ minnu fɛ e bɛ tilen ka mɔgɔ minnu lebu e bɛ tilen ka fɔ mɔgɔ minnu a ye nin dafa karisa nin di nin ma yan fɛ n dɔgɔnin dɔ nana yan fɛ a ta baara la o kelen tuguni e bɛ taa n'o ye vérificateur fɛ n'o fana donn'o fɔli la dun fala ye sɛgɛsɛgɛli ka ɲi dɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ka ɲi nka ni maanifin bɛ ko o ko kɛ a kɛ jɛlenya kan o de ɲɔgɔn tɛ sinon n'i ko n ko jamana in kɔnɔ yan fala ye dɔ bɛ f'i nɔfɛ dɛ n y'o de fɔ an ka dugulamɔgɔw ye ko munna ko tɔw bɛ ne neni n ko ne tɛ ka dɔ fɔ dɔw ma o de don n'i ye n da de sa k'an sigi maa si tɛ n dɔgɔ fɔ nka n'i kɔni da b'a la dɔw fana bɛ maaw bila ka dɔ f'i ma dɛ fala ye n'i ma jɛ n'o ye i b'a bila i bɛ t'i sigi ka so maa si tɛ s'i ma an b'a fɔ minisiriw ye u yɛrɛ naani sisan cɛ a ɲininiw caman fɛ k'u ka t'u ka sɔrɔ dafɔ a ko bɛ cogo di fala ye u taara cour de compte la ka t'u ka sɔrɔ dafɔ fɔlɔ wa natɔ ni nin hakɛ nana i n'a fɔ Musa Mara b'a kɛ cogo min u y'o kɛ fɔlɔ wa fala ye u y'a bila a jour wa n kɔni bɛ maa min ta kalama kosɛbɛ o y'u ka fanga ɲɛmaa ye nka ni minisiri damadɔw fana bɛ yen yɔrɔ jamanakuntigi ta o ta kɛra kalo o kalo ye sa ale bɛ taa ta dafɔ kalo o kalo donc ayi fala ye n b'o nkalon tigi ye bi dɛ premier ministre ni président ka avantage ye min ye n b'o f'i ɲɛna bi fala ye i bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ ko olu de ko ka marché di karisa ma ou bien k'u da filɛ wariko kuma na nin ye ayi Asimi kɔni bɛ se ka ko kɛ i bɛ se ka fɛn caman fɔ ma nka wariko ayi a tɛ opérateur ye ani opérateur tɛ kuma n bɛna nin fɔ a ye ayi ne m'a fɛ ɲɛna o don wa n ko mɔgɔw b'a fɔ ko ni an taara réunion kɛ an b'a lajɛ n'an sera ka gɛrɛ président n ko t'a Asimi ye dɛ ka gɛrɛ président na o t'ale ye fala yani an ka taa yɔrɔ jan an bɛ taa kulukorokaw fɛ yen k'a k'u ɲinina sa ko daragitigiw ka wuli ka bɔ yen fala ye daragitigiw olu kɛlen don ka ba tiɲɛ bi k'a duuru minisiri min bɛ sigida lakana ni yiriwali kuntalajan kunna ale ye yamaruya bila sa k'a fɔ sa ko ka daragiw wuli darago 23 u taara u bolo da olu ka caw ka taa n'u ye kulukorokaw fɛ yen min ye gouverneur yɛrɛ jɔlen ɲɛŋwɛ k'a fɔ ko ka taa kɛ a bɛɛ la fala ye daragi minɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka jeni u y'olu bɛɛ lajɛlen jeni kununko kulukorokaw fɛ yen minnu bɛ yen n'olu tɛ se ka jeni fɛɛrɛ bɛna sigi min bɛ se ka sɔrɔ o la baara bɛna kɛ cogo min na ko ka o ɲɛfɔ kulukoro gouverneur a ko ka ɲɛmaaw fo koyi ko sinon ko baji kɔni ɲɛ tiɲɛna pewu wa maaw yɛrɛ bɛ ka siran ka baji min san min ye colonel Lamini Kapori Sanogo ye a ko ka ministre so fo ni wulikajɔ ni nin cɛsiri la nka fala ye u kana da o ma dɛ damandaw bɛ min senni damandaw bɛ Mali kɔnɔna bi olu kɛlen don ka dugukolo halakili baara min kɛ bi wuluwuluji minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na ministre ka wuli olu fana kama fala ye y'a a ka baara ka dafa daragi kɔni tiɲɛna halisa u ka wuli sabula daragi dɔw bɛ n'o yɛrɛ mɛn ko ko Mali ko kɛra cogo o cogo wolomali de bɛ y'a la ko dɔw bɛ k'olu autorisé n ko o fana b'a la olu autorisé ayiwa ala k'a ɲɛ ka d'an ma n'an bɔra kulukoro fala ye an bɛ taa Darametukaw fɛ yen Bafula bɛ mara la min ye dugudenw ye kilomɛtiri 6 ale de bɛ Darametu ni Bafula bɛ cɛ dugunincinin no fala ye nin kalo in tile 25 tasuma dɔ de filɛ nin ka walankata ka jigin kulu fɛ ka na min ye kamalen dɔ ka sɛnɛkɛforo malo tigɛlen dalen k'a bɛɛ lajɛlen minɛ a ka min ye saɲɔ malo fana saɲɔ foro fana tun bɛ fala ye ta in donn'o la dugudenw kɔni ye wulikajɔ kɛ cogo sugu bɛɛ la tasuma in ma se ka fa dɛ a ye tiɲɛni kɔni don kamalen kun o la sa welelema kɔni dara sa dugudenw ma maa kɛlen don k'i ka malo n'i ka ɲɔ tigɛ bi fala ye k'a bila kɛrɛfɛ n'u b'a kɛ ko u b'a dada kɛrɛfɛla la ye k'u ka t'u cɛ ka bɔ yen koyi sabula maa kɔni kojugu ye maa karamɔgɔ ye kidali Tɔnbukutu Gawokaw fɛ yen fala ye gouverneur n'o ye Musa Moriba Traoré jɛkulu min sigilen don bɛn ni kelenya sinsinni na a jɛkulu maaw u y'u fara ɲɔgɔn kan k'u sigi kura ye maa minnu filɛ nin sa olu de kan ka cɛfɔ ni kan bɛ fɔ Gawokaw fɛ yen fala ye yaasa maanifin bɛ se ka bɛn cogo min na
baara in bɛɛ lajɛlen kɛra gouverneur yɛrɛ ɲɛna a n'a ka service technique maaw fala ye ko ni maa minnu filɛ nin ye u ka fo ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la don o don Gawo bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka sabati a kɔnɔna cogo min bankasikaw fɛ yen ndɔn sugu wulilen don bi fala ye min ye bankasi n'a marabolo caman kɔnɔna na bi ndɔn minnu kun nana n'u kun ko k'u t'a fɛ ka maaw to yen fiyewu k'u y'u yɛlɛma k'u kɛ dunfɛn ye pani ɲɛ kelen 150 wa min ye ndɔn ye a dunni ko silamɛ diinɛ t'a kɔn han fala ye u y'o sɛbɛn yan ko silamɛ diinɛ kɔni t'a kɔn wa min ye ndɔn yɛrɛ ye a bɛ balo bin de la k'o fana ye yiri minnu ka ɲi kosɛbɛ maanifin ale farikolo ma dɔngɔnɔw fɛ yen bi ni kɔni sanga wulilen don kosɛbɛ dɛ kari maa jɔ ka ban u bɛ pani suma k'a k'i kun lɔgɔti buwati u b'o fa tewu k'o k'i kun o ye 150 ye bɔrɔ fana bɛ yen han an ka dɔ kɔmandeya Nizɛrikaw ka kilisi t'u bolo nin fana tɛ dɔngɔnɔw fana ka kilisi ye sa wa ala ka sababu ɲuman kan ye k'an bɛ dɔngɔnɔw bɛɛ lajɛlen fo seru n'an tun bɛ ko ani sɔgɔma fala ye AES jamanaw Niger tɛmɛnen kɔfɛ salongo juillet kalo tile 6 min ye jɛrɛba filanan n'o ye jamanakuntigiw ka some ye o labɛn bɛ senna burukinakaw fɛ yen nin kalo in tile 25 n'a tile 26 minisiriw ka maa mafalenw ye baara kɛ yaasa jɛrɛ filanan in bɛna sigi sen kan Bamakɔ kɔnɔna yaasa décembre kalo tile 22 n'a tile 23 n'o ye jamanakuntigiw ta ye ka sɛbɛnw larawuli baara kɛra taabolo minnu fɛ min ye minisiriw yɛrɛ dama ye sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o o ye Ablaye Diop ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ka taa fara sa min ye Bakari Yawu Sangare kan n'o ye Niger ta ye u ye sɛbɛn fɛn fɛn sɔrɔ sa u y'a bɛɛ lajɛlen kiimɛ k'a lajɛ tile 2 kɔnɔna fala ye a dogojogo ye wo Asimi ye baara ta don min fo kana se nin waati ma koba jumɛnw kɛra jamanakuntigiw kun ka kuntilenna ye jumɛn ye u y'u bolo da a bɛɛ lajɛlen sɔnni kan koyi ko Asimi ka baara fala ye 100 sarada la a taara kɛ 150 ye min tun ɲinina a tɛmɛn'o la pewu sisan baara min kɛlen filɛ nin ye général d'armée Asimi ale ka yamaruya kɔnɔna don min ye Ibrahim Traoré fana ka yamaruya kɔnɔna don yaasa AES yɛrɛ tun ye taabolo belebeleba saba min ta fala ye n'o ye wolomasiri tabaw ta ye yiriwali ka taa se jamanaw cɛ siranyɛbɔ baara ma u y'o bɛɛ lajɛlen kiimɛ u tilalen kɔ baara la pewu fala ye nisɔndiya yiralen min ye burukinakaw ka jamanakuntigi ye ale fana y'a ka so dayɛlɛ u ye u taalen se capitaine Masa fala ye u ko baara minnu sera ka kɛ wolomasiri tabaw olu kɛra armée unifiée ye bibi na olu bɛ baara la bangi min kan ka sigi AES tɔgɔ la n'o ye bangi belebeleba in ye fala ye o fana baaraw bɛ sen na passeport diplomatique ko sigira sen kan min ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛkɛminɛnw ka pankurunw koloso ɲɔgɔn na o fana bɛɛ lajɛlen sigira sen kan AES yɛrɛ kun kan ka lakodɔnni minnu kɛ ka baara minnu kɛ u y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ i bɛ ɲɛna a ko k'a y'u lamɛn ko fala ye ko baara in ale n'a jɛɲɔgɔnw ni ala sɔnna a ma minisiriw ye sɛbɛnw bila yɔrɔ min olu na taa larawuli ka sɛbɛnkura dilan ka d'a kan ka se ka baara kɛ Bamakɔ kɔnɔna yan min ye décembre kalo nata tile 22 n'a tile 26 min ye baara kuncɛli la i bɛ de bɛna kɛ ɲɛmaa ye han an ye kibaruya sɔrɔ cogo min Asimi ka manda bɛ ban san kelen o bɛ ta ka di Ibe ma Ablaye Diop ko min ye u bisimilali min kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen la Ibe fɛ fala ye k'a fana ye kibaruya dumanw fana da u tulo kan baaraw kan ka kɛ cogo min na nka ale yamaralen tɛ k'olu dankɛnɛmaya maa ye nin waati in na fala ye o baaraw ni ala sɔnna ma Bamakɔkaw fɛ yan fiɲɛ bɛna na dɔw bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen nɔ o mɛn wa min ye Bamakɔ lajɛ zen a bɛna na kun cɛ ni welewelemada belebeleba ye farafinna den minnu bɛ yen n'olu b'u yɛrɛ dɔn AES kɔnɔna fala ye wulikajɔ ni cɛsiri ka se k'u boloda cogo min na cɛncɛn fo ka jamanaw ka dɛmɛ foli ni tanu tara ka ɲɛsin Mali wolomasiri tabaw ma fala ye kɛnɛ in kan ye wulikajɔ ni cɛsiri anu ye baara min kɛ se ka tajiko basigi Mali kɔnɔna na ani AES cɛdenw bɛɛ lajɛlen Niger fana fora a ka dɛmɛ na ka ɲɛsin Mali ma yanni ɲɔgɔn lajɛ in décembre kalo nata dɔ a bɛ kɛ CICB la han dugu min don jamana min don an b'o fɔ maaw ye fala ye farafinna kwajiyanfan min bɛ yen n'o tun bɛ Portugais ka mara kɔnɔna na a tun bɛ fɔ a bɛɛ ma ko Guinée a bɛɛ de tun ye Guinée minnu y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ka kɛ n'u ka faabaw ye olu fɔlɔfɔlɔ o kɛra Laginɛ Conakry ye olu ye Conakry fara o ta kan Bisokaw olu ye o ta kan Équatorial kelen cogo min na i ye Guinée fɛn fɛn ye a bɛɛ sunba ye Guinée ba kelen de ye min ye Guinée Bissau fala ye a tɔgɔ yɛrɛ République de Guinée Bissau jamana do min bɛ farafinna anw fanfɛ bolo fanfɛ
ani Senegal bɛ danjɛbɔ ani Laginɛ Conakry bɛ danjɛbɔ ka taa Worodugu yan fan fɛ min ye kɔgɔjiba min bɛ n'a fɔ ma ko Océan Atlantique a faaba ka surun o la kosɛbɛ faaba in yɛrɛ tɔgɔ ye ko Bissau min ye u ka yɛrɛma hɔrɔnya u y'o sɔrɔ san 1973 o septembre kalo tile 24 u lakodɔnna jamana fɔlɔ min fɛ o kɛra Portugal ye min yɛrɛ y'u mara san 1974 u lakodɔnna o fɛ fala ye nka u ye kɛlɛ kɛ dɛ Guinée Bissau ye ni Cap Vert de tun ye kelen fala ye u ka parti politique min tun bɛ a tun bɛ fɔ o ma sa ko PAGC a kun kɛkun kun ye min ye Guinée Bissau ni Cap Vert u bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kɛ jamana kelen ye Guinée Bissau kaw fɛ yen kan min bɛ fɔ portugais don nka u bɛ wari min dun CFA min ni faransi b'a kɔfɛ u b'o dun politiki baara hukumu kɔnɔna na Guinée Bissau kaw fɛ yen fala ye kabini Ala ye jamana in da a ma basigi coup d'état kɔni o kɛra olu taala ye Guinée Bissau kaw fɛ yen min ye jamana ye waati bɛɛ ani degun bɛ ɲɔgɔn na sabula dɔrɔgu tɛmɛyɔrɔ belebele don jamana maa caman bɛ yen maa mafalen caman bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bɛ dɔrɔgu k'a muso k'a ma k'a k'i sen bɔ kalata ko in na fala ye sisan sa jateminɛlikɛlaw ye min faamuya ko in na fala ye nin ni coup d'état cɛ ka jan fanga sinamatɔ ɲɛmaa min bɛ yen n'o o kun gagné kalata la o mankan a tɛna na se o kɔrɔ min kɛ a ye nin labɛn ka nin kɛ tan cogo la ka nin bɛn a yɛrɛ kɛ ma k'a kɛ mɔntɔgɔla ye n'o tɛ coup d'état kɛra maa min na fala ye an ye coup d'état ye sago ye coup d'état ka kɛ la e ka se ka téléphone ta ka maaw hali sɔgɔmada in na ale de bɛ ka laseli kɛ ale de bɛ ka weleli kɛ wa maaw y'a ko faamuya fala ye k'a fɔ ko coup d'état tɛ koyi min ye ko labɛnnen don ko min ni a n'a ka sɔrɔdasiw bɛnnen don a kan n'a kɛlen don ka fɛɛrɛw sigi sen kan wa min ye maaw bɛ k'a faamuya dɔɔni dɔɔni k'a fɔ ko Guinée Bissau n'an m'an farati a bɛ gɛlɛya nka fala ye Guinée Bissau coup d'état min bɛ yen n'o y'u ka jamana yɛrɛ segin kɔfɛ n'a bɛɛ lajɛlen ye i b'o dɔn wa o kɛra novembre kalo tile 14 san 1980 san o waati o y'a sɔrɔ min ye commandant min bɛ yen n'o ye João Bernardo Nino Vera ye ale de tun ye premier ministre ye wolomasiri taba tun b'ale ka mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a ye maa min bɔ fanga la o ye Luis Cabral ye n'o ye Amilcar Cabral ye ale balimakɛ ye ale de tun kɛra u ka jamanakuntigi fɔlɔ ye fala ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ nana sɔrɔ mun fɛ a yirala sa k'a fɔ ko min ye Luis Cabral ye ko min ye Sierra Leone kasa b'a ale fɛ kosɛbɛ sɔrɔdasi ninnu ko sa ko olu ye Bissaukaw ye olu t'a fɛ o maa ka to olu kunna fanga la u ye ale gɛn ka bɔ yen n'o ye Cabral min yɛrɛ ye kɛlɛ kɛ ka taa fɔ u taara fa Laginɛkaw fɛ yen ale Cabral ale balimakɛ o de tun kɛra jamanakuntigi fɔlɔ ye fala ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔw nana Cap Vert-kaw fana y'u sama ka bɔ pewu Guinée Bissau la fala ye ka t'u fana ka parti sigi o la sa min ye Nino Vera ye ale kɔni ye jamana ta nin cogo in de la n'i ye Guinée Bissau ta k'a lajɛ fala ye maa fɔlɔ min kɛra jamanakuntigi ye n'o ye président de la république ye ni coup d'état kɛra a la o ye Louis Cabral ye a sigira min ye septembre kalo tile 24 san 1973 u y'a wuli ka bɔ yen novembre kalo tile 14 san 1980 João Bernardo Nino Vera ale sigira novembre kalo tile 14 san 1980 a wulila ka bɔ yen coup d'état fana fɛ fala ye mankanba de wulila u y'ale de boso k'a tigɛ kɔni o kɛra mai kalo tile 7 san 1999 ale kɔfɛ sa Malam Bakey o nana sigi fala ye ale fana tun bɛ ka intérim de kɛ k'a daminɛ sa mai kalo tile 7 san 1999 ka taa se mai kalo tile 12 ale ma mɛn dɛ u y'ale fana gɛn ka bɔ yen Ansoumani Mané o nana mai kalo tile 12 san 1999 ale fana tilara ka wuli tile 2 o kɔfɛ sabula ale ta surunyana n'a bɛɛ lajɛlen ye mai kalo tile 14 fala y'a lajɛ dɛ mai kalo tile 12 san 1999 mai kalo tile 14 sɔrɔdasiw y'ale fana gɛn ka bɔ yen min ye Malam Bakey ale tilara ka segin ka na tuguni fanga la han u y'ale bila interimiya la tuguni sabula wulikajɔw kɛra fo ka taa se 2010 ma o de kɔfɛ sa an terikɛ nana Kumba Yala u ye coup d'état k'ale fana na septembre kalo tile 14 san 2003 u y'ale bɔ yen min ye Verniso Korea ye o nana sigi u y'o fana coup d'état k'o fana na san 2003 septembre kalo tile 28 jamanakuntigi min nana o kɔfɛ sa o ye Ariko Rosa ye
ale fanga daminɛ septembre kalo tile 28 san 2023 min ye octobre kalo tile fɔlɔ u ye transition fana sigi ale fana kɔfɛ sa san 2005 k'ale fana bɔ yen João Bernardo Nino Vera a segira ka na tuguni koyi nka Zein u ye sɔrɔdasiw de bila k'ale kɔni bɔ baara la pewu k'a ka ko bɛɛ lajɛlen ban o la sa jamanakuntigi wɛrɛ mun sigir'o kɔfɛ o ye Pereira ye Pereira ale fana ma tɛmɛ san 2 kan o kɔfɛ sa Malam Bake segira ka na tuguni ale kɔni kɛra jamanakuntigi ye nka ale fana ma mɛn fanga la u y'ale gɛn k'a wuli k'a bila ka taa Faransikaw fɛ yen a yɛrɛ fatura k'a to yen min ye jamanakuntigi min bɛ yen sa n'o mɛnna dɔɔni o ye Samuel Sirif Toye ale kɔni sera ka san 3 ɲɔgɔnna kɛ a la nka o kɔfɛ min ye drogue ko affaire o tilara ka na wuli tuguni u y'ale fana wuli ka bɔ yen fala ye nin de ye jamanakuntigi ye fo kana se février kalo tile 27 san 2020 o de kɛra Umar Sisako Anbalo ale sigili ye a fana ye sɔrɔdasi ye nka a ka sigili senfɛ maaw kun banna a ma a kun ye tako filanan de bolo wa Ginekaw fɛ yen fala ye ne b'u ka jamana sigira maa ma deli ka taa tako filanan maa ma deli ka kɛ président ɲini siɲɛ 2 o ma deli ka kɛ a yɛrɛ y'a fɔ o don n'an bɔra yan an bɛ taa Senegalikaw fɛ yen ko Ousmane Sonko ale bɛna na wele Assemblée nationale la fala ye nin novembre kalo tile 28 nɛgɛ kanɲɛ 9 min ye Ousmane Sonko ye sa baara mun bolo dalen don a bolo k'a kana ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye fala ye nin waati in kɔnɔna fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ bɛ Senegali jamanakuntigi ni a ka fanga ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ min ye fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ ye fanga sinamatɔw bɛ k'a lajɛ k'o yɔrɔnin bɛlɛn olu yɛrɛ fana ko sa ko a kana kan'i dan tigɛ olu ka maa minnu bɛ kaso la olu bɛ se ka bɔ cogo di min ye Ousmane Sonko ye k'a bɛ sɔn ka nin wagati in bɛlɛn fala ye ka i da don fanga min ye fanga ngwaradabaw ni fanga sinamatɔw ye a ka tɔnden minnu b'a kanu na n'u t'a kanu na ko a na kɛ sababu ye a ka o dɔn nin ko senfɛ fala ye Guinée Conakrykaw fɛ yen Cellou Dalein ale ka sɔrɔdasibaw u wulila ka ɲɛsin CEDEAO kiiri tigilamaw ma ko sabula ko ale ka so minɛn'a la san 2022 san k'a yɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye ale tɛ min dɔn o la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye part minnu ye tali kɛ min na o ye Laginɛ pankuruko ye n'o ye Air Guinée ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sariya kɔni ma tigɛ ka ɲɛ fiyewu Laginɛ kɔnɔna na ka ɲɛsin ale ma a ka sɔrɔdasibaw y'a ɲini sa k'a fɔ ko min ye magɛn minnu sera a ma sa ko ka se ka olu latilen Nizeriyakaw fɛ yen dunko drogue ko kɛlɛ hukumu kɔnɔna na fala ye k'u ye drogue masakɛ belebeleba dɔ minɛ min ye Okocheki Pisongasu ye ko ale kɔni ni a nɔfɛ maa 5 min ye drogue feerela ŋanaba belebelebaw ye k'olu kɔni minɛna nin kalo in tile 19 a n'a tile 20 maa minnu bɛ yen sa n'u tun bɛ ka ɲini Nizeriya bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye drogue min yer'u bolo furakisɛ la 7,000,000 buruburu 2 tramadol o de yer'u bolo min ye 1,000,000 tilancɛ siro buteliw la n'o ye codeine o tun b'u bolo musaka in bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan n'o ye nin kɔni ye drogue dilanyɔrɔ de ye sa o nin hakɛ bɛ se ka y'i bolo k'i bɛ i kelen bɛ nin bɛɛ min wa ninnu kun ye drogue dilanyɔrɔ de ye ko wari yɛrɛ musaka drogue min b'u bolo a bɛ bɛn $4 miliyɔn 4 a n'a kunkanfɛn ma fala ye a bɛɛ lajɛlen ye ko a minɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya gun dɔ b'u fɛ yen ko Isolo o kin kelen kɔnɔna na sa ko u sera ka t'u tɛgɛ da a n'a ka maaw kan yen de Nizeriya yɛrɛ ko a ko kɔni balila maa caman na Algérie ni Moscou fala ye Dubaïkaw fɛ yen Dubaï pankuru dilanyɔrɔ minnu bɛ yen min ye Algérie ye ale kun taara sanni n'a ye nka a yirala sa k'a fɔ ko min ye Algérikaw ye u ye avion 2 fɔ ma ko Chasseur fursiw n'o o ye 57E ko min ye Irisilakaw ye u bɛna n'o feere Algérie ma fala ye pankuru ɲɔgɔnna 14 Algérie y'o de ɲini ko k'a d'a ma yanni san 2027 cɛ n'u ye nin avion kura ninnu ye a pilote yɛrɛ u bɛ kalan na Irisilakaw fɛ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la musaka bɛ taa bɛn sefa wari miliyari $20 miliyari 25 o de ma a kan ka sara a sarala san 2025 kɔnɔna na Algérie sɔrɔdasiw k'u ye o ta k'o baaraw kɛli daminɛ u ni Irisilakaw min ye cour d'appel min bɛ Faransikaw fɛ n'o ye cour de cassation ye kunun ko ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Nicolas Sarkozy n'o ye Faransi jamanakuntigi kɔrɔ ye baabu mun tun b'a kun kan n'o ye u b'a fɔ min ma sa ko affaire Big Mayon ko o hukumu kɔnɔna na sa ko u m'a bila ka taa kaso la tuguni de a ka casier judiciaire nin kɔni ko nin b'a tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔ fala ye san 1 kaso kalo 6 datuguli Sarkozy sɛgɛnna dɛ wa o sen tɛ lamɛnni minnu fana n'olu kɛra a ka waati kɔnɔna na olu sɛbɛnw fana bɛ yen fala ye n'an bɔra an bɛ taa Sinikaw fɛ yen
soba lahawta dɔ ko tasuma balala ka mɛnɛ o kɔnɔna na min ye o soba in ye sa maa 13 o de nin tora a senfɛ ni chinois ye olu kɔni wulilen k'u jɔ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Hong Kong kaw fɛ yen ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ tasuma in dan bɛ se ka sigi a la cogo min na o baaraw bɛ sen na nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la fɛɛrɛ mun dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ an b'a fɔ sa ko k'an bɛn su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan n'o ye an ka hakili jagabɔ kɛnɛ ye